y'a sɔrɔ ɲininkali dɔ bɛ yan dɔ ko mɔgɔ n'i ye e ye du sa ou bien e ye dugukolo sa e taara sanu dɔ sɔrɔ du in n'a bɛ dugu jukɔrɔ ye sanu dɔ sɔrɔ dugu jukɔrɔ ye du in dugu jukɔrɔ ye tun bɛ dingɛ dɔ sen ye sanu dɔ sɔrɔ ye ou bien dugukolo tun bɛ dingɛ dɔ sen ye sanu in sɔrɔ ye yala e ye du in san mɔgɔ min bolo ou bien ye dugukolo in san min bolo de t'a dɔn ou bien e min y'a du in san ka dugukolo in san e de t'a dɔn ka ɲininkali ye nin ye bon ni ɲininkali dɔɔninkɛbagaw ko dugukolo jukɔrɔ i bɛ nafolo min sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ ni mɔgɔw de y'a bila ye cogoya fila de don cogoya fɔlɔ u b'a fɔ rikaz dafini jahiliya ni e y'a sɔrɔ e ye sanu min sɔrɔ dugukolo in jukɔrɔ jahiliw depuis jahili tile la de jahiliw de y'a bila ye jahiliya taamasiyɛn de b'a la u b'a fɔ ma irikaz bon ni irikazu fuqahawu ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la jamhurul fuqahawu ko e ye dugukolo ou bien ye du in san min bolo o de t'a dɔn mais hanafiyaw ani imamuna maliki ka kuma dɔ la ewa u ko min ye dugukolo sa o de t'a dɔn a faamuna jamhuru in ko rikaju ni y'o sɔrɔ min ye jahilu de ye fɛn dɔ ye jahili taamanse de b'a la e ye dugukolo in sɔrɔ min na ou bien e ye du in san min bolo o de t'a dɔn mais hanafiyaw ni maliki ka kuma dɔ bɛ yen a ko ayi e min ye du in san e min ye dugukolo in san e de t'a dɔn al-Mughni ibn Qudama ibn Seminu nunu ibn Bajinu ye nin de saha irikazu ni irikaju de don jahilu ka ewa fɛn de don jahili taamanse de b'a la e min y'a sɔrɔ e de t'a dɔn e min ye du in san e min y'a sɔrɔ a kɔnɔ e de t'a dɔn ni irikaju de don mais i bɛ kɔmusu b'a la ciden ko o fi irikaje kɔmusu u b'a tila duuru ye tila duuru na i b'o dɔn bayitil mali la a t'o y'i ta ye a faamuna ni irikaju de don mais n'a y'a sɔrɔ silamɛw de ka fɛn tɛ dɔn dugukolo jukɔrɔ yan silama taamanse de b'a la misali la ciden tɔgɔ e de sanu min sɔrɔ dugu jukɔrɔ ko ciden tɔgɔ de b'a la ou bien silama masakɛ dɔ de tɔgɔ de b'a la ou bien silama ɲɛma dɔ de tɔgɔ b'a la ou bien kuranɛ aya dɔ de b'a la o ye silama nafolo de o ye tɔmɔfɛn de du sanna min bolo dugukolo sanna min bolo o ta tɛ o ye tɔmɔfɛn de ni silama taamasiyɛn de b'a la o ye tɔmɔfɛn de i b'a tigi ɲini san kɛlɛ i b'a tigi ɲini ni san kɛlɛ dafara i ma tigi sɔrɔ a la kɛri t'a ye mais n'a y'a sɔrɔ e ye dugukolo in san min bolo o de ka taama o de t'a dɔn a y'a sɔrɔ ale y'a fɔ ne ye n ka sanu dɔ lasago dugu jukɔrɔ du in kɔnɔ n filila a yɔrɔ la ou bien nin dugukolo in n ye n ka sanu dɔ lasago dugu jukɔrɔ n filila a yɔrɔ la n'a yera ale y'a ka sanu mankutu a kɛra ta ye ale de t'a dɔn tɔmɔfɛn tɛ wa n'a tigi dɔnna jɔn t'a dɔn ale de t'a dɔn i b'a ta d'a ma de n'a tigi ma dɔ de i b'a a tigi ɲini san kelen ni san kelen dafara ni tigi ma y'a la i b'a ta a kɛri ta ye o la donc dɔɔninkɛbaw ye min fɔ nin la o ye nin de ni jahili taamanse de b'a la irikaju i t'a dɔn mais kɔmuso bɔ a la mais ni jahili taamanse t'a la silama taamanse de b'a la silama nafolo de tɔmɔfɛn de don n'a tigi dɔnnen don a tɛ a tigi ma n'a tigi dɔnnen tɛ a tigi ɲini san kelen ni san kelen dafara tigi ma y'a la e b'a ta Ibn ko fi turugul hukumiya a ko ni taamanse t'a la don a ko ni taamanse t'a la silama nafolo don a bɛ jate tɔmɔfɛn de ni taamanse t'a la a bɛ jate tɔmɔfɛn de Mughni fana ko min tun bɛ dugu jukɔrɔ n'a bɔra taamanse fila in bɛɛ b'a la
jahili tamanse bala silama tamanse bala ako amba ke silama nafolo de parce que abe sabati sisa silama nya soro jahiliya tile ko fe abe ke silama nafolo de donc abe ke tomo fende wala mana famura ni togola insha Allah ni ala sonna riyadu dresul ambe sa nyona ma usemino bolo babul mansurat wal mulahi nan sera o bondala hadisa min bena ko ciden ko mo do temina anye do yenna ewa foro aya afere doma foro fere la minna aye sanu sura bolo anana forotigi ma ko ne ka sanu tenere ka sanu do forotigi ko ay netate ede taro utara kiritigo dofe ako denkeni ba e bolo ko ho ako demuso be bolo ko ho ako ayu furu nyogo maka sanu duma o hadisa bena babul mansuratu lil mulahi ni gunesu minu ye ni hadisa fo abafo ni nye mugo temenon ka kiri me an ka kiri ni ye dugu kolo sa mugo bolo ni ye sanu min sura bolo itate ako sanu inteta dugu kolo ino fede ni ye sanu sura akono itate dugu kolo sanna min bolo o de tado o fana na ko ne ya soro do de la o fana de tado dugu kolo soro la min na fo asoro la mugo folo min na ako sanu imbe ke otari ako ewa sanu inte tugu dugu kolo inkode inshallah ambe na so hadisa ma me ako niye dugu kolo sa madini jahabi madini lfidda yes ibla la sanu dinga do kona dugu kolo inkono ube worije dinga ube nege fin dinga jonta yewoye ako ita yewoye parce que ube dugu kolo no fede donc on njabu en ninde inshallah anye munu sega do ko ko kumawla e kan yin kali ko azkaru sabaha wal masa ko jikiru munum be fo sogoma ani jikiru munum be fo ulafe ko afora ko futuri ko fe ika kuli nunun kala sinya saba otewa imode fo ko men ni ulafe ni ya afo ulafe jikiru nofe sagele bu ka futuru wakati wa ayel inin de nyinka bo ni ya e futuri yere ko fe kuli saba munum be fo hadisa kere kerele mana ko futuri ko fe ka kuli saba info fajiri ko fe kuli saba min be fo hadisa kere mana ko fajiri ko fe ka kuli saba info de doni ke ba ko istihadu de yado o ko ni ciden ko ulafe jikiru la ka kuli nunun kala sinya saba sogoma iko kala sinya saba puru ka no yayi bolo futuri ko fe niu kala sinya saba doro awasara abe kono wula fela ta don na kono fajiri fana ko fe nu fo sinya saba awasara abe kono sogoma nu kanka fo sinya saba bo otila tuguni bombaji nunun ko ka fo futuru ko fe kuli saba nunun ka fo fajiri ko fe kuli saba nunun ka fo nininde mana anila wasa kabo wula fela ka jikiru masinya kale metuma bunu Suleiman Rohiliyen ni faram fansha wudde akome min kanyi ale bay mogol la sukata minna min kanyi wula fela ka kuli saba nati ayorola futuru ko fe kuli kelen doro kulu fo sogoma fana kuli saba fo ajkaru saba hakono bo fajiri ko fe ika kuli nunu fo sinya kelen ka be fo aboyorola ode kanyi wala meniya e saba be fo futuru ko fe uye uko ka saba fo futuru ko fe fura kila wasa wula fela tadela uko ka saba fo fajiri ko fe ko akil ila wasa sogoma ajkaru dela mesino lesri ibe sogoma ajkaru saba ni kuli saba fo ola fajiri ko fe tabe ke kelen de wula fela fana ta ni ajkaru saba ni ajkarul masa ni kuli saba kala wula fela la sinya saba donc futuri ta kelen de be fo parce que hadisa min na ciden ko farda ko fede ika ayatul kursi kala ika kuli nunun saba kala sinya kelen ni mogo min dumiran nin ka foi tinar jannati ni sayati kelen de foro ko few me doni ke bo kay istihadu de ko saba in ka fo pour anilla wasa ka bo la filani so bana tama
bon ni ñagambilen dante sika kumanina ni nye banki juru ko de o ala kulli halante sika kumanina sariya munun bennina abe jamana munun kono sariya munun bennina ubeta nunu nyanyini o kono Allah wala muran take jabni ko ce ki kun fa o do anyen ninjabi yawo amma me yere donc ce ka kun sigi yere maran ko kun sigi marali be tare ibe jamana min kono ukallada ni be jamana min kono kun sigi marate lada ye janko ka fa ikane kun sigi fa ibe nyana ma yam mo munun cela wu ka kun sigi ke chogomi i kun sigi ke o chogola ikane akai ka damana mo goy Amin. Inshallah. Inshallah. Ala kande mo yala ka fasamanti ay. Na famunum ba ke kame ka soro dresunda ani ala ya ke munum ba la me ote awnye oye ambo fasamantani wonema sagi kata ala de ma ka ala de tanwaka mbe ala de ala ka dusun kala sidama kandafa ka sini kenadi batoka wala mo munum fana be kofe komi ni ale ko atate nyini kaliye foli ni duawude do am fana be duawu ke be ankal la nyini yede ciden kam man to dugu koloka alquran wa sunna ka faham ala faham salafu salih la nyini wore sitanna dugu koloka ni ote ambe ala dele ala fo sabatani mo fana bo fe abo kanu anka dowba be e wamba be fe ala kama mo de ko qur'ana sunna la faham salafu salih ambi do anti do be jian yoro anka dowbi e wa ambi kanu ala kama ambe ala dele ala kambe faranyon ka jannati firdaus kono ko harisa manane ciri tila kana duro bauta ba yalma a duro yana da ciri kana duro bad mo me arabu bolo wale re fana ni frangat mo bo ko hadisa nana ko ciden ko bushitu li utimma makarim al akhlaq ko ciden ko le cira kana jogo dawde jogo bawda fa ko jogo bawdu man tumbe arabu bolo kuma benni hadisa yere salila folo hadisai kuma ba sa halire la fulo sanadula ni hadisai hari na sahara Sheikh Sal Fawzan ko jogo nyuma site tawhid bo jogo nyuma site mimbe tawhid bo jogo jugu site mimbe shirku bo donc ciden nana ka jogo nyuma dafa jogo nyuma nyema ye jonye tawhidi ori ate ciden nya ka dawa damina tawhid ra makka santani saba ate foila santani saba salli farda mana hijo farda mana jakka farda mana ka hada madum dusukundi la dro ka tawhidi sabati mo bolo santani saba yode ko makka jogo nyumaw unyema ye tawhidi de jogo lankolo jogo jugu bel lankolo ye shirku de bon comme mo min ni sali bawli bala mana sugune te jom mo minna silamiya sariya ko salli wakati ale ka salli jita len kofe min be bo ala silamiya sariya jena oko mais o ya fo ka faraka abe ewa yere korosi fendo a yere la ni sugune te do a fari tola ube abe salli yoro men ni sugune te o yoro la sobi ube aka finu mana minye ewa kushi uye ube mimbe sugune mina
ni ate aka fari to soro ba ta ka finu soro u ba ta ka sadiro soro abode ke donc ayen min ke ka sugune kale ka mina sugune min be do kono ano be se ka salli islamia sariya jero ko Titi? Bon, ko do ko ewa furu ko be ale la ko u ko fana ko ale ba fe ka kala ha bon ko ale be kalande la ale ko ba fe ka furu ko aka mo fo ko aka continue kalan na folo fo na ya soro kalam min do yi ka fardu aynu do ni ma ko jora furu ma e yere ya do ni ma furu abi sama kata haramu de ma ibe furu de ka soro doni ko ko furu ani kalan yere te nyogon bali janko che ibe se ka furu ka continue ka kalan na woni ayi ka mo ko continue kalan na fo na ya soro lu de be ka furu musakake ka kala musakake ni musaka bi yere bolo muso nyini ka furu me ni musakati yere bolo ni fate e ka furu wajibento mo woreka e yere de be sabale woraka sun chaya no seminu be furu e ka furu wajiba den ke ka furu wajiba faka akoni den ke sera furuma amma ko jora furuma faye setigiye sete denye ka muso fura wajibre kai ka muso fura ni sete denye na kan na fakati ka wajibi e choko mide akoni ewa mfuru fona mako bala shetaye shebe e faye a furulu ya wajibi ka wala bon na ya sura fa de be sheba faye yurwali ba faye ale ba fi ka furu sheta le yere donc a wajibi le ba fa ka musonyina ya ka lafu mais ni fa yere te balmo ni mugo de be deme e ka furu lima wajibi ya uluka ni furu nege be e yere la fere ke kan na furu ni ka furu ibe ka sunchaya ha bon ko mogo be te ajikaru nononka ni sabatera ajikaru ibuka ko fe nyebi sorowa ni ka dowu ma mina ma jabi nyebi soroke dowu nonu ni yaye ciden ko ni yen no ni dowu ke ni aya kala benninya ni hadisa kala benninya ni dowu kala benninya useminu ko ni eye dowu inke afora ko aya imbe minya manya eye ewa dowu hadisa do wa yafo ciden ko be minya manye defo te aya ina defo te hadisa ina anye baliya defo nyine yere de fe ibasuru nagasi do be yere de bolo duwawu jabi duwawu ewa sababu do be la min bi bali ni ka duwawu te jabi ibe sababu ni ewa ayen ko ni ciden ko be minya manya e bolo anye baliya sababu nyine e de fe e yere de fe aya inde nu ko nin duwawu ban ninya amanye minke o defo nyine e yere defe do winte donc ni e ka do be mina defo do be la min bi do balute mina nyaabi soroke bon koni mo munu nye bobo ye ulu be salli chogodi ube salli chogo minnu yaru fattaqullaha mustatatum la yukallifu Allah nafsa illa usaha ala ko hada maden ka sira la nyi sheko kake ala to mugobbila fenna nite se minna ni abese ka salli chogo minke ni harabe joli yorola fatiha yoro abu fatiha hakke jo sura min bedda ka be uruku ke abese salli chogo minna duro aboke ala yode bilaka bon koni mogo min be baara kɛ mogo bolo i be fardaw salli o waati la mais i tɛ taa misiri la o be cogo di bon n'a y'a sɔrɔ i be baara kɛ yɔrɔ min ani misiri ka surun
jama misiri kasuru wajibi atigi ka ibilade ikata salli jama de la fo na ya soro bara yoro mindo bara yoro mo te se ka boala de parce que nin tangalew do korosili bala ubul na folo tangalew korosili de bala e fule bara sugu minna i bora bara inna kata salli yoro la doron nin do be tola ube i bora bara inna kata salli yoro la doron kasara do be na nafulo feum be tiya wala aw be salli aka yoro la ni nye darurai aw be salli ebe yoro mi be salli iteta misiri la ni nye darurai me na ya sora ye jama de aya bo nyogon koro ni sey na ni do tara jama salli la do be bara yoro korosi ala ta ko fe ni farda wakati wore mo woro munu fana ye yoro in korosulu fana beta salli yoro la aba ko chogoya bara yoro munu kam mo boye pew ni danger do aba ko chogola me aw be bara mina bebe se kata salli kasarate nafulo kasarate ante siran nafulo tangalen cinyale ante siran nin tangale cinyale wajibi min baka kata salli misiri kono de ha bon koni mo minye juruta iriba juruta bankila kaso jona ye etuntado foso sera abaniro la eyado ko iriba min tara kaso injo aharamu le abe chokodi ni sugu minye Sheikh Salih Fawzan le ba fu kaso in fere de afere awori ikadi mo mai ki yerenyina la bon doni ka ba woro ba fu ay soyinto ibolo mais soyin jorani valeri hake minye onna folo jebo ibolo iko sarawati fantando ma iki yerenyina e soyin to kera halala ibolo na folo halala min bi bolo soyin jorani iriba hake minye o hake boy kan na folo halala la ikadi fantando ma eka kisama soyin kera so sahalenya ibolo iba kenin jogodel wa alaikum salam muso ko ceeɗo ɗe ɗo a tara tungala kaka muso to a kofe amena tungala ka kibariya tununa uta yoro do uye aka muso di mogo were ma tile damado a yere nana o be ke cogodi u b'a fɔ ni ma mafukud ni ɲɔgɔnna kɛra umaru tile la seba do a bɔra madina futuru wagati dɔrɔn jinnaw y'a ta a mɛnna jinnaw bolo ja jinna minnu y'a ta jinna kafiru de don o ko jinna silamaw ni jinna kafiru ye jahadu kɛ jinna silamaw sera jinna kafiru ma u ye minnu faga jinna kafiru y'u faga u y'u ka mɔgɔw dɔ jinnaw dɔ ɲanamaya min na seba yera olu la minnu ɲanamaya min na jinna silamaw bolo u n'a taara u y'a ka lahala min ye ko e ye silama de a tɛ daga anw ka e mara e ye silama de kaba mɛ an bi don i ka suwa la n'i bɛ to an cɛla ya i bɛ bato kɛ foyi t'i sɔrɔ n'i b'a fɛ ka taa i ka yɔrɔ la an b'i lata i ka yɔrɔ la a ko a ye ne bila ka taa n ka yɔrɔ la a ko ale bɛ min kalama dɔrɔn a bɛ madina da la nin sɛba in a ka muso nana umaru bun katabi ma ka ɲɛfɔ a ye ko ale cɛ tununa umaru bun katab a ye san 4 di muso in ma ko a ka lamɛli kɛ a ka lamɛn fɔlɔ o bɛ cɛw kibaruya ɲini san 4 in dafara cɛ ka kibaruya ma sɔrɔ umaru ko muso ka dɔ fatuli y'i da la a donna fatuli y'i da la fatuli y'i da bannen a cɛ wɛrɛ y'a furu cɛ wɛrɛ y'a furu dɔrɔn sɛba in bɔra cɛ min y'a furu umaru ye cɛ min muso ka cɛ fɔlɔ umaru y'a bila ka so la a ko i ka muso n'i bɛ ka muso fɛ nin b'a bila de a bɛ kalo bɔ ye
kelenye pour annado aka konota la ka muso be sagima ni ko muso in ka to abolo fana abika furu na furu sagima wala doni ke bawo ko ni musugu be ke o cogo la mo tumbe tunga de la aka kibariya tununana donc akera sa doni ke bawo ko sannani min ko ni fora buno semeno ko mafuko ka muso no ko sannani anka kibariya nyini ako o ye folo mo de ako me sisa mina munum be mo bolo mo be se ka ni mo min tunana ibe balola ite balola ka kibariya be se ka do jonna na te se sannani ma akon nimbe sagi kata sisa kiri tigalaw silamanyema ka istihaduma na muso sugu ya ka kibariya la se silamanyema ma silamanyema ka istihadu kona ka yire jija kona yire de be wakati do fodoro isigi kamma kono ni wakati kono ambika cheka kibariya nyini numa cheka kibariya soro wala muso imbedo sewa fatuli idala ni fatuli dabana chewere ba furu mena che bora ache aka furu ba nodela ona donc ninche minana e ka kiri ninche minana ka muso de ya ka muso aba ka so dela na ko sisa mako bin ka muso dela ne bin ka muso fe fulana imba bilade abe kalobo kelenye amba anka do aka konota la aka muso be saga ma hari furu sirkurate furu mabo aka muso de do na ko aka to abolo fana muso in ka to bolo aba ka furu na furu saga ma lebe muso wore furu o buno semino ko ni akwa masi ni mo do ka masisa ni kiri de kera ka fo muso in ta taye nin ka furu munna aw be muso in bo che fulana in bolo ka di che fulana ko che fulana de do na risikika peredi minye che fulana sura yere de do na kawo mo min che tununa da sara ama sama do ni do na la ko minye sura yere de ya Allah sa yere ma سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك يا سورو نين كالي دو بيا دوكو mogo ni ye eye dusa ube eye dugu kolosa tara sanu do soro duyi na be dugu jukoro ye sanu do soro dugu jukoro ye duyin dugu jukoro ye tumbe dinga do se ye sanu do soro ye ube dugu kore tumbe dinga do se ye sanu soro ye yala eye duyin sa mogo min bolo ube ye dugukolo sa min bolo de taro ube eminya duyin sa ka dugukolo sa ede taro kanyinin kali ni bon ni nyinin kali doni ke bago ko dugukolo jukoro ibe na fulo minu soro na fulo mi soro dugukolo jukoro ni mogo de ya bilai chogo ya fula de do togo ya folo ba fo rikaz dafini jahiliya ni ya soro sanu mun soro dugu kolo inju koro jahilu depuis jahili tilela de jahilu de ya bilai jahilu ya ta manshe de bala o ba fo ma irikaz bon ni irikazu fuqahawu yenyu soso ala jamhurul fuqahawu ko eye dugukolo ube ye duyin sa min bolo o de tado me hanafiyaw ani imamu na maliki ka kuma dola ewa u ko min ye dugukolo sa o de tado afamuna jamhurun ko rikaju ni yo soro min ye jahilu de ye fein do ye jahili tamanse de bala eye dugukolo soro minna ube eye duyin sa min bolo o de tado me hanafiyo ni maliki ka kuma dobe ako ayi eminye duyin sa eminye dugukolo sa ede tado al-Mughni ibn Qudama ibn Seminu nunu ibn Bajunu yenninde saha irikazu ni irikaju de do jahilu ka ewa fende do jahili tamanse de bala eminya soro ede tado eminye duisa eminya soro akono ede tado ni irikaju de do me ibe kumusu bala chiden ko o fi irikaje kumus uba tila duru na ibo do baitil malila ato yitai
afamuna ni irikaju de do mais na ya soro silamaw de ka penteno dugukolo jukroya silama taman se de bala misali la ciden to de sanu min soro dugu jukore o ciden to de bala ube silama masake do de to de bala ube silama nyema do de to bala ube qur'ana aya do de bala woye silama nafulo de woye to mo fende do sanna min bolo dugukolo sanna min bolo o tate woye to mo fende ni silama taman se de bala woye to mo fende iba tigi nyini sankele iba tigi nyini ni sankele da faray matigi sura la keritaay mena ya soro eye e waddugo kolon sa min bolo ode kattama ode tado aya sura le ya fo ne yinka sanu do la sako dugu jukoro duin kono mfili la yorola ube nin dugu kolon ya nyenka sanu do la sako dugu jukoro mfili la yorola na yera ale ya ka sanu man kuto akera taya ale le tado tomo fente wa na tigi dona don tado ale de tariba ta damade na tigi ma do de iba atigi ni sankele da fara ni tigi ma yala iba ta akeri tay ola donc doni ko bawo yemmi fonni la o yenninde ni jahili taman se de bala yiri kajuro itaro me ko musu bola mais ni jahili taman se tala silama taman se de bala silama nafolo de tomo fende do na tigi donendo atigi ma na tigi donente atigi ni sankele da fara tigi ma yala e bata bul qaymo ko fi turguni hukumiya akoni taman se tala do akoni taman se tala silama nafolo do abe jate to mo fende ni taman se tala abe jate to mo fende mugoni fana ko tumbe dugu jukoro na bora taman se fulay be bala jahili taman se bala silama taman se bala akwamba ke silama nafolo de parce que abe sabati sisa silama nya soro jahiliya tile ko fe abe ke silama nafolo de donc abe ke to mo fende wala mana famura ni togola insha Allah ni ala sonna riyadu dresul ambe sa nyona ma useminu bolo babul mansurat wal mulahi nan sera o bondala hadisa min bena ko ciden ko mo do temina anye do yenna ewa foro aya afere doma foro fere la minna aye sanu sura bolo anana porotigi ma ko ne ka sanu tenere ka sanu do porotigi ko ay netate ede taro utara kiriti go dofe ako denkeni ba e bola ko ho ako demuso be bola ko ho ako ayu furu nyogo maka sanu duma o hadisa bena babul mansuratu lil mulahi ni bune su minu ye ni hadisa fo abafo ni nye mugo temenun ka kiri me an ka kiri ni ye dugu kolo sa mugo bolo ni ye sanu min sura bolo itate ako sanu inteta dugu kolo ino fede ni ye sanu sura akono itate dugu kolo sanna min bolo o de tado o fana na ko ne ya soro do de la o fana de tado dugu kolo soro la min na fo asoro la mugo folo min na ako sanu imbe ke otare ako ewa sanu inte tugu dugu kolo in kode inshallah ambena so hadisa ma me ako niye dugu kolo sa madini jahabi madini fidda yes ibla la sanu dinga do kona dugu kolo in kono ube worije dinga ube nege fin dinga jonta e woye ako ita e woye parce que ube dugu kolo no fede donc on njabu en ninde inshallah anye munu sega don ko ko kumawla e kan yin kalim ko azkaru sabaha wal masa ko jikiru munum be fo sogoma ani jikiru munum be fo ulafe ko afora ko futuri ko fe ika kuli nunun kala sinya saba otewa imode fo ko men ni ulafe ni ya afo ulafe jikiru nofe sagele bu ka futuru wakati wa ayel eninde nyenka bo ni ya e futuri yere ko fe kuli saba munum be fo hadisa kere kerele mana ko futuri ko fe ka kuli saba info fajiri ko fe kuli saba min be fo hadisa kere mana ko fajirin ko fe ka kuli saba info de doni ke ba ka istihadu de yado o ko ni ciden ko ulafe jikiru la ka kuli nunun kala sinya saba sogoma iko kala sinya saba puru ka no yayi bolo futuri ko fe niu kala sinya saba doro awasara abe kono wula fela ta do naw kono
fajiri fana kɔfɛ n'u y'u fɔ siɲɛ saba saba a wasara a bɛ komi sɔgɔma n'u kan ka fɔ siɲɛ saba saba bɔ o t'i la tuguni bunbaji ninnu k'o ka fɔ futuru kɔfɛ kulu saba ninnu ka fɔ fajiri kɔfɛ kulu saba ninnu ka fɔ ni nin dɛ maana ani lawasa ka bɔ wulafɛlaw ka jikiriw ma siɲɛ kɛlɛ mais tuma bɛna Sulemani Rohili ye ninnu faranfasiyaw den a ko mais min ka ɲi ale bɛ mɔgɔw laso ka taa min na min ka ɲi wulafɛla ka kulu saba in nati a yɔrɔ la futuri kɔfɛ kuli kelen kelen dɔrɔn k'olu fɔ sɔgɔma fana kuli saba in fɔ ajikaru saba ha kɔnɔ bon fajiri kɔfɛ i ka kuli ninnu fɔ siɲɛ kelen kelen ka bɛɛ fɔ a bɔ yɔrɔ la o de ka ɲi voilà mais n'i y'a ye saba in bɛɛ fɔ futuri kɔfɛ u ko i ka saba in fɔ futuri kɔfɛ fura k'i lawasa wulafɛla ta de la u ko i ka saba in fɔ fajiri kɔfɛ ko i lawasa sɔgɔma ajikaru de la mais sinon lesiri i bɛ sɔgɔma ajikaru saba n'i ye kulu saba in fɔ o la fajiri kɔfɛ ta bɛ kɛ kelen kelen de wulafɛla fana ta n'i ye ajikaru saba ni ajikaru masa n'i ye kulu saba in kala wulafɛla la siɲɛ saba donc futuri ta kelen kelen de bɛ fɔ parce que hadisa min nana ciden ko farda kɔfɛ de i ka ayatul kurusi kala i ka kulu ninnu saba kala siɲɛ kelen kelen ni mɔgɔ min dumira nin ka foyi tina arijanna tɛ ni saya tɛ kelen kelen de fɔra o kɔfɛ o mais doni kabo ka istihadu de ko saba in ka fɔ pour ani lawasa kabo la filani so bana tama bon ni ɲagambilen dan tɛ se ka kuma nin na nin ye banki juru kow de o ala kulli hal an tɛ se ka kuma nin na sariya minnu bɛ nin na a bɛ jamana minnu kɔnɔ sariya minnu bɛ nin na u bɛ taa ninnu ɲaɲini o kɔnɔ Allah alam orang tak kejab ni. Ko cɛ ki kun faga o do anya nin jaabi yawo ama me yɛrɛ donc cɛ ka kunsigi yɛrɛ mara an ko kunsigi marali bɛ taa de i bɛ jamana min kɔnɔ u ka laada ni e bɛ jamana min kɔnɔ kunsigi mara tɛ laada ye janko ka faga i kana kunsigi faga i bɛ ɲɛnamaya mɔgɔ minnu cɛ la u b'u ka kunsigi kɛ cogo min i kunsigi kɛ o cogo la i kana kɛ i ka damana mɔgɔ ye Amin. Insyaallah. Insyaallah. Ala kande mo yala ka fasamanti ay. Na famunum ba ke kame ka soro dresunda ani ala ya ke munum ba la me ote awnye. Oye ambo fasamantani o nema sagi kata ala de ma ka ala de tanwaka. Mbe ala deri ala ka dusun kala sidama kandafa ka sini kena di batoka wala mo munum fana be kofe komi ni ale ko tate nyini kali ye fodi ni duawu de do am fana be duawu ke be an kala nyini yede ciden kam man to dugu koloka alquran wa sunna ka faham ala faham salafu salih la nyini wore sitanna dugu koloka ni ote ambe ala dele ala ko sabatani mo fana bo fe abo kanu an ka duawu ba be e wamba be fe ala kama mo de ko qur'ana sunna la faham salafu salih ambi do anti do be jan yoro an ka do bi e wa ambi kanu ala kama
an bɛ ala deli ala kan bɛ fara ɲɔgɔn kan jannati firdausi kɔnɔ